bunye do dugawu jabi o dondo wallahi ama yin masalaw talafe dugawu mun ke munye jamana nye juma yin kona la sa amma baye masalaw talade amma yin afa ka ke kama tuku kama dugawu yin bela jele misaka mine munye jamana yin matukum na juma chama be masalaw talabulu ko di ani an kan ba na ande me ba bela jele ma anga je ka juma chama ninka asili nyonfe amma fu bela jele na sukumare na ko bismillah Noura gafe akeneka bismillah ayo bismillah bismillah Noura gafe keneka bismillah ayo bismillah bismillah Noura gafe keneka bismillah ala kiramantum wa bismillah aw bismillah bismillah muhammadu mantum wa bismillah aw bismillah bismillah adama turi bismillah aw bismillah bismillah lada bismillah oh bismillah bismillah aruna keita bismillah oh bismillah bismillah usufu tarawuri bismillah oh bismillah bismillah aminata kuyati bismillah oh bismillah bismillah au bismillah bismillah Noura gafe keneka bismillah oh bismillah bismillah Noura gafe keneka abitu da kausa kusuba korisa awo wala anyana de kusuba awo niyaye awo ama dun ko la kusuba awo kusabuge awo ko tabulu atete kusuba salamu alaikum salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum wa mala deme bawo salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum wa la kirakanu bawo salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum Noura Fm deme bawo salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum adamatu salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum Mamadou Jallo salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum Musa Kulibali wa alaikum salam salamu alaikum Amadou Bagayogo salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum Ibrahim Touré salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum Kawu Wage salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum Fatifashi salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum Noura Fm kanu bawo salamu alaikum alaikum salam ina na mafla ko John ali jigine salamu alaikum Ali jigine salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum Aliyasu salamu alaikum wa alaikum salam John tuni salamu alaikum Jibril Touré onde salamu alaikum Jibril Touré salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum Suri Jallo salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum Mamadou Marba ko do warteri Mamadou Marba hanga fulibi abana assalamu alaikum abana wala ukona salamu mnetane salamu kamina ka bla maine alati soma ay no amay dina jenete nay suraj medu karam kala mamun kala no lba do karam ko ba do salamu do salamu woni na blala yanwo itoko do na kono ikanga jete mne de akuka nga jete mne na esigi Allah kibaru wara fo yennew abo abana o de foraw angundigi Muhammadu kisi ni nema bay na ale kun jansana akun fasadara kama balima abise wati dola iba soro halin ni ayrete iba soro akerfema do be minum bito makai minu ya jansa walai ubito ku koflolla la me ya haklito nurala abana balima ya haklito radio soina walai kofemau aya haklito nurala abana jala koroji Noura Fm kalfa bawla Noura Fm aya haklito radio ina abana radio dengurani du walai dengurani mi amga pandondoni amogo be bere la kosoba dengurani mi amogo be joshila kosoba dengurani mi amogo bituka
ka amogo be mina wati do ka to ka gongoli siga kun abana sabu dengurani ni filiti ban ani filiti ban na filila ni ya blasira aka chala fe blasira li abo lamme abana kuma baba adama super patron aye Noura FM do suguna golo che wallahi lada Jalo Noura FM ta Amadou Jalo Noura FM yaw tay wallahi Khalifa Junior Noura FM ba golo ayo hakli toala inshallah ayo hakli toala nala suna ayo hakli to Noura la inshallah yalla sammi ye Noura ye abse ka sanayele soro chugo ni ala ka jey inshallah jakari jey kita anga fuli biye ajaruye dugu jera awo ndo kuna funu chaman be a chaman be de nga yeno che minya awai kado amanga radio fu radio so minum be nu tese ko tenyina wati be anu bi nyambulu ambu fu ko wali nyimando sanga ani wati radio Mansour abekati abu kufo Mansour ambe abarakela befu ka be wali nyimando murbo tore ali directeur de programme anga fuli bay aruna kulubali makenzi ka fana fu anga chorba be kati awai kado ba wele ko bagari demaga bagari bifu ka wali nyimando sanga ali wati o temene ngo kabu ambe radio tungarange minye murjam mara machasi samake anga fulin tonne be kanya shama radio mimbe na be wole ko bawle ni radio laydu fuka tase sama FM ikado ka fo bawle ni laydu ulube buguni professeur Musa Kone iba le ko fo sama FM yam fulila so wona danyugo awai kado anaka jamukan dum mbati no ye dambe kene amba fu kabil sumano fo chef de griot o temene ngo ka boy minye jitigi FM kolonjeba ambe fuli ani tonni amba la se sanga ani wati minye awai kado mudu suguba SNTD sita shiribe kebla ka bilibile commerce international anga fuli beka nyeshama ndo temene ngo minya radio Epifani kulukani ambe fuli la se honore jarama minya awekado dengura ni fa magamfane repotra di nyamadu lamini awekado kunare uba woni ko ivoirien brama kulubali sungolu jalo ablay kulubali keni ambu befo ko be wali nyimando radio mimbe na be genye ka kofo be fana ka ufe minya marka kaka sako adebe fana ka MC anga fuli ani tonno be kanye shama ndo bolingo ambe fuli la se wa FM baraka bema to minya sirima kulubali ale nyama baye wa FM be se dugu mina foka ta goje fo Burkina amba befu minya awai kada promoteur ba ode Ablay Dambele o to menengo Seydou Traoré biye préfet anga fuli biye Musaba directeur de caisse de retraite au tola madame Mungoro gendarme kamati ameni befu ndo Christine Mungoro bine Samba Jara Tambour Joseph Chenu ukwama ko professeur el professeur bankas directeur d'école du anga fuli anitonno beka nyeshama o bolengoy Koton FM sika sona lamini Mamadou Silben Toma Bajo anga fuli biye Sori Traoré anga fuli biye radio Baje FM Tukoto radio mimbe na be wele ko Badenya be manangoro ambe fuli la suma radio Bengola mo fo senu sigida mo awekado sigija 98.5 kalana ye angu be kalana ke kolla de mundi be bokalana sanwa kalana indu abe kala walanda do kalana kade walanda do bul kalana kam awo ngaklita la ko so be baraji do wa mindo wa ngaklita afena ko so be hakli wu nya mine do doni fendo ko ni be fendo be bulaka baraji de kalana do wa lord de kalana do wa mundi kalana do wa baraji do de ni ma fili fendo ko ni bulaka hakli ko inde ode ko de hakli e joye aya hakli jigi dokaraw minye awai do radio FM jay kura amba barakela befu ka be wali nyimando FM sanfe nim baye radio so aw be ka gafe min lameni watina abi chari ni radio so be kele bi ni nguna funi kele ndogo ni radio so be abbe ba soro o kuma sa minye awai do la sana fofana ndogo saya kanyina ko ante la sana tainfo afojona salamu alaikum la sana fofana salamu alaikum salamu alaikum Sheki Jallo salamu alaikum salam abana salamu alaikum Masa Sidibe salamu alaikum wa alaikum salamu alaikum ne yere koroke salamu alaikum siribe Masa Sidibe abejala korojia ngafu Sibiri Denzo ale professeur d'anglais good morning, how are you? I'm fine, thank you, and you very well. Today is the vendredi voilà abana afayana fo Sibiri ko hali mami ya ale kala o tsika ngani anglais wuli kabu afakasa voilà atise Sibiri Denzo anga fuli biye de do ye professeur today I speak English me better speak English trop voilà de trop voilà mais ça but is English me ka shika kada ala yan trop voilà de
ne ko ngo bete de ay bete ko mbola mata do ga mu ala kandi so bobe sambu awai ka da nga fuli biye kuma na sa soni be amina anti ka dotea bete gafe awa ka tani kosobe wati nyoka cha wugula wati ta ke preseledu ngambe min foli manawi fa ajo jabaranna awo oye jabarani ya awo ni ero labe onde kele labe onkera ni ala sodama ero bi ajira la kafo abidamene Turquie ani Italia odo voilà ndege tan konoton wati voilà 19h pile awo Noura Fm be bla direct la akay ni ala sonama 19h pile aw mba ta direct la awo ka fondo dunga nyumana abana ndula be joni mbulu gausu keta ayadi betema ayadi betema beti adi fama fa ya bo woni fe kadi madu maiga ma chelu ngatelo fede nyekele ndronde jenga carrière be kono ayire o jara ko jitanyi o ko ni nyoje idomba okule bila koy sambu te do wara do ko koy idomba okule fana bila koy ama jajon rebe fa ben don abado mbe kungulu la bidu kursi kono nye bidu e real ternika omniswor kono abado ngume bidu yi kati akati nye doje okera kati kono nye bije e jonga la fana bidu yere la nye doje kati okera bashite okona ero Noura FM ka wulika jona ka chesir kono nala so damba flifinye fe ma ba to dungan duma o ba la meni ala ka je okona gura fonu chama mbia so ni ba mina adu akono ma garzga mana ke mi bo soro ni ala ka je ka befo ka be wali mando o ni mfana ye minute bisamani mbita ka ke ka anyolombo ke ka mo ni sonja ka presentation ke o ni mfana bebe kuna funi sirafe ni mbeba to ma do fana be akana koroto kuyi ba bina ni nchugo indila ma ala ka ni so baba mi petini yeni ndoko yusu do awo kuluba sisoko ba lu sisoko yusu ala de kafiya bwa segoro bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayidina muhammad rafi darajatu wa duruka shurgumati muhammad ibn abdullah sallallahu alaihi wasallam ceni muso demsel makroba neto way gawsu kallu bertel lalabi kalakse neka arajo watibo 94.5 e fana kanita bwala e ka toala neka toala anga toala basi fantan kuma daledu fantan ko kuna foni la meiro dedu de Noura FM lame parce ne ko ni Noura FM lame lala ni habidenke lala ni abide lalabi tungarange ane kunafuni awaikado o karamogo ba aleka ni nana jo anjigi koro na mugo ba la obise ka le wele akane ga juru sira 67 01 16 16 yelma 77 01 16 16 yelma 74 86 25 wati krefe kiti na la gushili angu dabla kabo jamana ngono minye awekado makudo mbe ngaiko bedonte nitise mina ejeje ka fuitise akadi mawerema mimbise okagla ambise awekado odibi faranywanga minye kanywanda dafa obike shawbuye ka awekado sula hautani ujo e masojo chuwe masonge bisujo nga minye pentiri atisula masonge bisujo minje keka ibara mimbika kono atisula masonge bisujo jiri turula ka jiri minumbi kakono atisola minya awekado bede bi doke o farale nywanga o de bike suyi hali niye mason ta ke marché bedama jagwadu abita yiri turula nyini jagwadu abi pendiri kela nyini jagwadu abi negasirila nyini kurandala aba be faranywanga ni be farale nywanga o de bike suyi ndoganga mfaranywanga anga jeka ke kelenye kono kulu jeli o de be bifo hali bi ala kanni so baba be ya rabbi abla jara aka fasiri bi ambita ni fasiru yi lende pana abla kumana so abla jara awaikado akumambe minga lende panan kono ndogo minye kunu awaikado ko were fora tuguni kuma were shurula abina angulo kono tendai minye awaikado kuma imbora mi abora faransi nazara ukadugula minye awaikado Emmanuel Macaroni minye awaikado aye kuma kandobo kuma kamimbe ni awaikado amateme mashikuluka kuma kaivora tajira kafo minye awaikado ukasurasi minu bamfea na biwele ko operation barkan bama yelma bina do akula barkan yere ikado abina shilatunu bike minya awaikado alaka daro nema ngawo ye barkan toy nga yelma awaikado barkan surasu de tato dowa ni faraji farato do nywana wa kuma ko ni oye ko were basirike ba abla jara ayajira ka fo president mimbe na ben nanzara utola president ko fo nanzara ufanaka awaikado uka ashimi ode be Emmanuel Macron ko fo alefana wulika joke awaikado kunu minye awa uka kuna foni di
sira dɔ fɛ a y'a jira k'a fɔ min ye opération Barkhane k'i k'a dɔn bugunatigɛ min b'a la nin waati kelen na anw fɛ yan n'a bɛ ka baara kɛ n'o bugunatigɛ ye bugunatigɛ in bɛna bɔ a kan a tɔgɔ wɛrɛ bɛna da la Sahel kungo a k'o de siratigɛ la yɛlɛma bɛna don a kɔnɔ fo ka don a kɔnɔ den yɛrɛ kɔnɔ koyi sabula min ye awa i k'a dɔn sɔrɔsiw minnu bɛ Sahel kungo n'o bɛ Faransi tɔgɔ la awa i k'a dɔn u bɛna minɛn wɛrɛ ta awa i k'a dɔn an'u bɛna don ni sira wɛrɛ sira min bɛ yen ni awa i k'a dɔn o fana don n'a nataw la i k'a dɔn u bɛna ka na o kibaruyaw ka n'u da an gulo kan Ablaye Jara ko nin min filɛ nin ye awa i k'a dɔn n'i ye jateminɛ kɛ Emmanuel Macron a ye kuma caman fɔ a y'a jira k'a fɔ olu ka sɔrɔsiw awa i k'a dɔn ko olu kɔni bɛ ka bin anw fɛ jamana in kɔnɔ hatayi awa jɔn ka nin bila fɔlɔ a ti n jara kojugu n ka gafe kalan an ka taa awɔ a ko olu ka sɔrɔsiw ko camanba ko de bɛ ka bin anw fɛ jamana in kɔnɔ ko waati dɔ kuma sera min bɛ se k'a to wuli ka jɔ ka kɛ ka hakili jagabaw kɛ olu yɛrɛ k'o lajɛ a fɔ Emmanuel Macron ɲɛna ko ale mɛnna o fɛ anw b'o kan a mɛnna sa olu yɛrɛ ka nali anw fɛ yan ko nafa yɛrɛ bɛ yɛrɛ a la anw bolo wa parce que a ko opération Barkhane ni Ala sɔnna ma ko awa i k'a dɔn a banguma sera yalima a yɛrɛ banna sabula min ye awa i k'a dɔn fɛɛrɛ bɛna kɛ ka dabaliw kɛ ka awa i k'a dɔn a bila ni awa i k'a dɔn jɛkulu wɛrɛw ye jɛkulu min bɛ yen Faransi dɔrɔn tɛ bilen dɛ diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn de bɛ yen minnu bɛ kɛlɛ la min bɛ se k'a to terrorisiw olu bɛ kɛlɛ ka bɔ anw ka jamana kɔnɔ a bɛɛ de bɛna fara ɲɔgɔn kan k'u bila awa i k'a dɔn Mali ka bolo kan Sahel kungo kɛlɛ la min bɛ se ka to Sahel jamana ninnu o bɛɛ bɛ se ka lafiya cogo min Emmanuel Macron a yɛrɛ ka fɔ la a ko i k'a dɔn k'a fɔ nin min filɛ nin ko a bɛna kɛ i n'a fɔ n bɔra k'a f'i ye cogo min ko a bɛna tɛmɛ ni o sira de ye min ye awa i k'a dɔn nin ko in u bɛɛ baara caman bɛ yen k'o bɛna kɛ wa hali an ka sɔrɔsiw ka formeli k'i k'a dɔn k'a fɔ k'u bɛn'u cɛsiri o bɛɛ lajɛlen na Barkhane o min filɛ nin ye ko a banni k'a jira k'a fɔ Barkhane banni ko ni k'a fɔ sɔrɔsi minnu bɛ anw bara n'o ye Faransi sɔrɔsiw ye k'olu ka awa i k'a dɔn dɛmɛɲɔgɔnya banna pewu Sahel kungo la k'o tɛ dɛ Barkhane banni awa i k'a dɔn ko hali bi Sahel kungo k'u bɛ wuli ka jɔ ani cɛsiriw boloda min bɛ se ka to terrorisiw awa i k'a dɔn olu bɛ kɛlɛ cogo min a k'o de siratigɛ la u ka awa i k'a dɔn wuli ka jɔ kɔnɔna na jɛkulu dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko Takuba u bɛn'o sɛbɛkɔrɔ sinsin o Takuba min filɛ nin ye nanzaraw b'a la awa i k'a dɔn jɛkuluw caman bɛ a kɔnɔ o bɛna sɛbɛkɔrɔ sinsin min bɛ se k'a to baaraw bɛ kɛ awa i k'a dɔn a ku la ko nin ko in k'a jɛya yɛrɛ pari ni Ala sɔnna ma lutte contre terrorisme ni Ala sɔnna ma terrorisme kɛlɛli Faransi bɛna to o la o ti taa ka bɔ o la dɛ awa i k'a dɔn k'a fɔ min ye Barkhane yɛlɛma de bɛna don a bugunatigɛ cogo la k'awa i k'a dɔn tɔgɔ kura wɛrɛ d'a ma ni ka tila ka fari kura wɛrɛ di a ma min bɛ se k'a to awa i k'a dɔn baaraw bɛ kɛ a kɛcogo ɲuman na cogo min sabula jateminɛ minnu kɛra a bɛ ka baara kɛ cogo min a bɛ n'a fɔ a ti ka nɔbɔ yalima awa i k'a dɔn aw ni anw yɛrɛ waati bɛɛ awa i k'a dɔn anw ti ka faamuya sɔrɔ ko ninnu na parce que kaba a ko nin kelen in na Emmanuel Macron a y'a jira k'a fɔ k'olu tɛ se ka to awa i k'a dɔn jamana kɔnɔ jamana min yɛrɛ awa i k'a dɔn den dɔw bɛ yen yɔrɔw bɛ yɔrɔ la k'a fɔ k'u ka taa lakana bali o yɔrɔw kan a ko ka gɛlɛn u ma kosɛbɛ u b'u sigi k'o yɔrɔ olu lajɛ a ko k'a dɔn k'a fɔ o bilali o ka gɛlɛn kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔ a y'a jira k'a fɔ k'olu tɛna se ka to jamana kɔnɔ k'a fɔ k'u bɛ jamanaw dɛmɛ jamana minnu bɛ yen minnu b'a k'a jira k'a fɔ ko ni terroriste dɔw k'u ka sigi ka fɔ kɛ ka sigi k'a fɔ k'u ka kuma Emmanuel Macron a ka fugariya a y'o da kɛnɛ kan n'o tɛ maa wɛrɛ m'o fɔ Mali kɔ ko e ka anw t'an tɔgɔ ma i k'an tɔgɔ fɔ fɛn bɛ da i tulo tɛgɛ tɛ da kɔrɔ nin de dɛ an b'i tulo de tigɛ ka bɔ a la an tɔgɔ fɔ dɔrɔn ni e dalen b'i yɛrɛ la e k'an tɔgɔ fɔ sa i mɛnna kuma na munumunu salo la kuma in kɛrɛfɛ o e tɛ ka dɔwɛrɛ foyi fɔ anw kɔ e k'an tɔgɔ fɔ sa kabini nin kamalennin ye musokɔrɔba sijɛ in b'a kɛrɛfɛ n y'a dɔn a fa ka yafi ma ka yafa ma ko sabu kɛ Faransi jamana ɲɛmaa don a ka muso ko o y'an da dun kuma ye wa an b'an ka faso ko la muso ko o b'a fɛn tɛ wa a fa ka yafi ma a ka yafa ma a banna n'o kabi ye nin munumunu na nin kɛrɛfɛ a banna fasiri kɛba a y'a jira k'a fɔ min ye Emmanuel Macron i k'a dɔn k'a fɔ a ye o kuma ninnu bɛɛ fɔ k'a jira k'a fɔ k'olu n'o jamana masinaw k'u tɛna se ka baara kɛ n dɔgɔ hali n'o tɛ fasiri kɔnɔ n bɛna min fɔ Emmanuel Macron sɔgɔma in na ne yɛrɛ y'a mɛn RFI sanfɛ olu y'a jira k'a fɔ ko Emmanuel Macron k'a kɔni nin ko in ti dɔwɛrɛ koyi a kamana de guwanna sabula a kun hakili la CEDEAO bɛna Mali gosi cogo CEDEAO ma Mali gosi ten kelen filanan ye min ye ko CEDEAO yɛrɛ tilala tuguni ka sɔrɔsi de lakodɔn Mali kɔnɔ ko k'o kɛ Mali ɲɛmaa ye ko CEDEAO b'i disi gosi n'o ye bɛɛ de kelen bɛ ka Emmanuel Macron k'a dimi ni k'a tɔɔrɔ nka Emmanuel Macron kun ye nin kuma in fɔ a bɛ waati jan bɔ koyi k'a jira k'a fɔ Barkhane fɛɛrɛ bɛna kɛ awa i k'a dɔn dɔ bɛ bɔ a jama na a bɛna ta sira wɛrɛw fɛ nka tilala tuguni kɔfɛ u kelen ka ɲɔgɔn ye min ye awa i k'a dɔn février kalo san 2021 Tchad jamana kan sommet min bɛ yen n'a bɛ G5 Sahel ko fɔ a y'a jira k'a fɔ ko maa kana jɔrɔ ni Ala sɔnna ma fɛɛrɛ ani dabaliw bɛna kɛ ko ninnu bɛɛ lajɛlen u bɛna sinsin cogo min nka bi Emmanuel Macron ka bala ka wuli ka sin ka nin ko in dabila ten pewu awa i k'a dɔn k'a fɔ Emmanuel Macron
a ye tubabu kan de fɔ ka ko yɛrɛ tiɲɛ ye min ye o bɛ ji jukɔrɔ o ma fɔ an bɛ dugawu kɛ ala k'a ni sababa bɛn Ablaye Jara an y'a ka fasiri dɔw de bugulatigɛ k'a fara fara ɲɔgɔn kan k'a di limanaw ma u bɛ faamuyali sɔrɔ a la o tuma hali bi n dɔgɔ jamana in ala ka fanga d'a ma l'indépendant nin y'u ka fasiri ye mais n bɛ min f'i ye min ye Emmanuel Macron ye a ye awɔ i k'a dɔn nin min fɔ a fa ye ko an lafiyalen don a mɛnna an lafiyalen don awɔ an lafiyalen don ale de tɔɔrɔlen don n'o tɛ an lafiyalen don koyi a gɛlɛyalen don a dala don ne ka cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen El Hadji Seguba Samake a ko ni dɔ bɛ maa min bolo nafolotigi e yɛrɛ b'a dɔn nafolo b'a kun a yɛrɛ b'a dɔn nafolo b'ale kun n dɔgɔ san 1 san 2 n'i y'o k'a nɔfɛ san 60 san 1000 yirika kɛ i ka fara la a tɛ foyi tiɲɛ ma n'i y'o k'a nɔfɛ n'a ma fɛn ɲɛ ye fara la san 400 a tɛ foyi tiɲɛ ma voilà ninnu ye san min kɛ anw fɛ yan ala de b'a dɔn a ye mun ɲ'an ye n'a ma dɔ fara an ka kow kan a ma nɔgɔya dɛ aw bɛna waati min na maa joli tun bɛ sa caman et puis ils sont là pour leur intérêt o fana ka Macron ye dɛ a filɛ k'i dafa falakɔnɔ bin de la a filɛ k'i dafa mugu jalan de la a ɲigin ji t'a da dɛ a tɛ se a fa ye koyi ayiwa ala k'a ni sababa a tɛ se koyi nka maliyɛnw an k'an jija an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ni ne ye maliyɛn den dɔw ye u bɛ nin ko in na Faransi taara an satɔ don Faransi taara an tɛ se an yɛrɛ kɔrɔ Faransi taara an bɛ nin kɛ tan an bɛ nin don tan an bɛ nin bɔ tan Faransi de ye ala ye wa abada Faransi ye ala ye abada kabi Faransi ma naissance Mali bɛ yan Faransi ye ala ye wa ayi an ka sabali a banna ni ala ye min latigɛ don min an ka masa in barikada a banna n'an ka hɛrɛ bɛ Faransi de bolo tagali in dama tɛ dɛ u y'a fɔli min kɛ u da la ala k'u bɛɛ da sisi a banna sisikuru ka bɔ a fɛ awɔ mais n'an ka hɛrɛ dun t'u bolo u kana siya yɛrɛ a banna ça fait maanifin i bɛ boli fɛn dɔ nɔfɛ hakili i ka hɛrɛ de b'a kɔnɔ awɔ ka sɔrɔ i ka hɛrɛ t'a kɔnɔ hɛrɛ t'a kɔnɔ dɛ o tuma an bɛ dugawu kɛ ayiwa ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma kosɛbɛ an ka jamana faamaw olu de ka faamuyali sɔrɔ nin ko in na u kan ka dɔn kɛ ni dɔnse min ye u k'o de dɔn parce que nin ko in ye min ye hasiriya ni ɲɛngoya kɛnɛ kan da Emmanuel Macron ta ye o de ye sadi e ye olu wele ka sɔrɔdasi sigi olu kunna a kɛra e yɛrɛ de ye sɔrɔdasi sigi u kunna ale de y'a kɛ an ka réalité ye min ye e tɛ fɛ k'o ye fo e ta ye min ye f'anw k'o de kɛ abada CEDEAO ko k'u tɛ tugu et puis sisan problème min ye arasi kura dɔw nalen don CEDEAO kɔnɔ sisan olu n'a ka gouverneur ninnu tɛ kelen dɛ olu tɛ ɲɔgɔn ye o u tɛ ɲɔgɔn ye koyi an bɛ Burkinabew ka ɲɛmaaba in Christian Marc Kabore belebele in bɛ fo dɛ tiɲɛ olu y'a fɔ dɛ an ka réalité ye min an bɛ baara kɛ n'olu de ye olu ko tɛ dɛ e bɛ ye i b'i ka réalité de dɔn anw bɛ an b'an ka réalité de dɔn a banna ne ye Soubeyrou Boye yɛrɛ ka kumakan mɛn sɔgɔmada in na RFI kan a y'o kelen de fɔ a ko nafa tɛ k'a fɔ k'i bɛna nin Boye ka na ni président wɛrɛ an bɛna si kɛ président ɲini na wa min bɛ o ka sinsin dɔrɔn baara ka continuer baara ka ban a banna o de k'o kana kɛ jagoya k'o ka kɛ fɛn bɛ kɛ la min tɛ tɛgɛda kulo kɔnɔ ayi non n'u y'a sɔrɔ sen na kunkolo bɛ taa da fɛ a ka to yen a to taama yen radio Noura Fm ye 94 tɔmi munuburu 5 an ka nɛgɛjuru sira o de ye 76 33 43 03 ɲɛma ne y'i bolo bɔ ne bɛ n keleku min ye indicateur du renouveau ne b'ale ta tɛ cɛw maa mun kumalen don a kɔnɔ o de ye OD a y'a jira k'a fɔ walasa min ye transition ye a bɛ se ka kɛ basigi o kɔnɔ la cogo min na min ye CEDEAO maaw ka ciden n'o bɛ Goodluck Jonathan n'o bɛ ale kofɔ a tun bɛ tile 2 taama na an fɛ yan Bamakɔ ne ye n ka te min ye o kɛra tan o kuma Baba Adama ko gɛlɛyara ne tɛ se k'a min tan o Tombouctou mara la maa kelen de bɛ se ka te min tan n'i taara gɛrɛn na n'i sigilen don i bɛ te min cogo jateminɛ bɛɛ bɛ te mun de ni min k'a bila maa min bɛ te furu tan kana ɲininkali kɛ bilen ko jɔn ye te san dɛ a furuba ta o de ye te san min b'a furu tan o de ye te san e bɛ fɛ ka mun de fɔ sisan ne de y'a san n b'a furu hali sini d'accord Baba Baba kulo bɛ la koyi n'a ka di n ye n bɛ verre yɛrɛ ɲimi ala verre ɲimi a ɲimi bana bisimila ala kan mun ye OD indicateur du renouveau o kɔnɔ a ko min ye CEDEAO maaw ka ciden a kɔni y'a laɲini maliden bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛɛ lajɛlen ka fara ka ɲɔgɔn kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma walasa jamana in a bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la a bɛ se ka bɔ nin kɔnɔna la cogo min na Fatirika Ba mun ye OD a ko mun ye CEDEAO maaw ka ciden n'o bɛ Goodluck Jonathan a ko fɔ a kɔni nakun tun tɛ dɔwɛrɛ ye mun ye n'i y'a jateminɛ mɛ kalo tile 30 o tɛmɛnen Ganakaw fɛ yen mun ye CEDEAO jamana ɲɛmaaw fo ka taa fara mun ye an ka Asimi Koyita ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni u ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen mun ye kuma caman o fɔra ni ye CEDEAO a ye laɲini dɔw kɛ Goodluck Jonathan a kun nakun ye Bamakɔ k'a jateminɛ k'a lajɛ o laɲini ninnu mun kɛra jamana in fɛ laɲini ninnu bɛ sira jumɛn kan ani se min ye maa minnu bɛ bi n'olu y'an ka jamana ɲɛmaaw ye u kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali jumɛn de sigi sen kan mun bɛ kɛ sababu ye ka an bɔ transition kɔnɔna la lafiya o kɔnɔna la fo kalata jɛlen ko o ka kɛ fo
fo ka taa se mun ye fɛn caman o ma a terikɛba ko a ko mun ye Goodluck Jonathan ye a ka pankuru kɔni cunna an fɛ yan mun ye tarata don n'o bɛnna juillet kalo tile 8 ma o don bɛɛ lajɛlen na ani an ka jamana ɲɛmaa n'o bɛ colonel Assimi Goïta n'o b'o kofɔ o ye ɲɔgɔn ye wa colonel Assimi Goïta a ye layiru kɔni k'o di mun ye Goodluck Jonathan ma a ye wasa kuma caman k'o fɔ a ɲɛna ko Mali bɛ fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ CEDEAO ka laɲini ye fɛn mun ye n'o y'a sɔrɔ a n'an ka jamana in taabolo bɛ taa ɲɔgɔn fɛ ko siga foyi t'a la ko an m'an sɛlɛ a kɔnɔ Fatirika b'a ka fɔ la a ko mun ye CEDEAO maaw yɛrɛ ka nin cɛ maa ye n'o bɛ Goodluck Jonathan kofɔ a wasara kosɛbɛ koyi Assimi Goïta n'a ka ɲɔgɔn ye na a wasara o sababu k'a yɛrɛ nana ye k'a fɔ CEDEAO ye laɲiniba dɔ kɛ mun ye mɛ kalo tile 30 laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye mun ye premier ministre civil o ka sigi mun ye Goodluck Jonathan ye a y'a jateminɛ o bɛɛ lajɛlen kɛra ka ban o bɔlen kɔfɛ mun y'a ka tile 2nan ye n'o bɛnna araba ma ani mun ye Choguel Kokala Maïga u ye ɲɔgɔn ye wa Choguel Kokala Maïga a fana ye basigi kuma caman k'o fɔ Goodluck Jonathan o ɲɛna a ko tile 2 taama in kɔfɛ Goodluck Jonathan a yɛrɛ nana jateminɛ k'a lajɛ a y'a ye k'a fɔ ko an bɛ sira min kan bi an bɛ se ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔna la o kɔnɔna la sa a ye sɛbɛn kɛ ka mun ye an ka jamana transition a ɲɛmaaba n'o bɛ colonel Assimi Goïta k'o kofɔ a foli ta ni ka a sɛgɛrɛ ani ka tila k'a ɲini mun ye colonel Assimi Goïta fɛ a ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ a ka kalenkan don a ye kɔrɔfɔ min fɔ malidenw ɲɛna a k'a jija a k'a baaraw kɛ min ye hali bi mun ye Goodluck Jonathan o bataki kelen kɔnɔ a ye foli ta ni ka an ka premier ministre k'o sɛgɛrɛ o sababu k'a nana ye k'a fɔ mun ye Choguel Kokala Maïga a ye wulikajɔ caman de kɛ ani maliden caman ni ɲɔgɔn ye fo ka taa bila mun ye Bamanci kɔrɔ ninnu na ale ninnu bɛɛ lajɛlen sigira u ka kuma transition a bɛ se ka ɲɛ cogo min na o fana ye CEDEAO maaw ka laɲini dɔ ye Fatirika b'a kuma hali bi a ko lakana bundakun kan mun ye CEDEAO maaw ka ciden Goodluck Jonathan a ko fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen bɛna sigi sen kan mun ye Mali fo ka taa se an kɛrɛfɛ jamana ma maa maa de bɛɛ k'i y'a dɔn k'a fɔ i bɛ se ka jamana in dɛmɛ an ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔna kan ko mun ye a bɛ ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan an bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna la cogo min na walasa kalata jɛlen o bɛ se ka kɛ Fatirika b'a kɔni y'a jira k'a fɔ mun ye CEDEAO maaw kɔni ye u y'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ Mali dɛmɛbaw maa maa de bɛɛ k'i bɛ se ka jamana in dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na anw malidenw yɛrɛ e ko waati sera ko an ka ɲɔgɔn sen bila an ka ɲɔgɔn bolo minɛ an bɛɛ lajɛlen ka jɛ CEDEAO yɛrɛ ko ten kosɛbɛ kuma ɲɛna k'an bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma jamana bɛ se ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔ fasiri don an y'a saba ka bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ o de ye ale ye kalimukalatigi ɲɛmaa i bonya a b'a la ndɔgɔ babu ɲɛna Jibril Jayi an bɛ foli lase ma Musa Fofana k'i fo k'i waliɲuman dɔn ndɔgɔ min ye awɔ i k'a dɔn baara ɲɛna CEDEAO bɛ ka taa taabolo min kan Maliɲɛnw bɛ tɛgɛrɛfɔ daminɛ sisan k'a sɔrɔ waati tɛmɛnenw na ko CEDEAO ta tɛ Mali ye ne y'a f'u ye an ka farati ko ye don ka ja sebali tɛ dɛ an k'a dɔn sɛbɛnden minnu bɛ an de b'an tɛgɛ don o la n'a kan ka tɛmɛ sira min fɛ waati min na an k'an jija an k'o waatiw an k'olu latɛmɛ o de siratigɛ la min ye awɔ i k'a dɔn CEDEAO a bɛ wulikajɔ ni cɛsiri min na nin waati in na donc Ala Mali ko la farafina ka ko la i k'u jija hali bi ani Emmanuel Macron n'a ka di an kana don da kelen yɛrɛ fɛ n'a ka di an kana ji min minan kelen kɔnɔ bilen n'a ka di a sen yɛrɛ kana suru anw fɛ farafina yan n'o tɛ ni anw y'an sen bɔ farasi ko la puissance ko kuma yɛrɛ tɛ b'u da bilen fosi n b'o f'i ye dɛ fosi mun bɛ yen mun de bɛ yen Ala k'a ni sababa foyi t'u bolo hali bi fasira an bɛ taa n'a ye an ka taa AAD awɔ i k'a dɔn ale ka fasire nin ye a bɛ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an k'a ma ko nouvelle horizon i bɔra k'i da don min na ne bɛ sɔnni sigi o kan nin ye kibaruya dumanba ye sabula e y'a jira k'a fɔ min ye awɔ i k'a dɔn CEDEAO u nana anw fɛ yan awɔ i k'a dɔn u nisɔndiyara nisɔndiya in yɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ u yɛrɛ ye ladilikanw caman u y'olu di anw ma an k'an jija an k'an tɛgɛw di ɲɔgɔn ma an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an ka kɛ kɔnɔkulu ye kɔnɔkulu jɛlen o de bɛ bi fɔ an k'an jija anw ka koko a kana pɛrɛn basa kana don a fɛ a ko de siratigɛ la o kibaruya minnu filɛ nin n'i bɔra k'olu ma da fasirikɛba min filɛ nin nouvelle horizon o kelen bɛ ka kuma o siratigɛ kelen de la ale y'a jira k'a fɔ ɲangini minnu bɛ yen minnu taara ka ɲɛsin anw ka Bamaliba ma ɲangini ninnu e ko awɔ i k'a dɔn CEDEAO u ka ɲɔgɔn ye ba min n'o bɛna kɛ min ye awɔ i k'a dɔn Ghana yalima ɲangini ninnu e k'olu dɔw awɔ i k'a dɔn u tɛ wuli ka bɔ anw kunna ten sa wa a ko n'i y'a lajɛ kalo tile 19 n'o ye juin kalo ye san 2021 yɔrɔ min bɛ yen n'u k'a ma ko Akara n'a bɛ Ghana ko fɔ CEDEAO ka awɔ i k'a dɔn sommet ordinaire belebele n'o b'u ka conférence des chefs d'État ko fɔ ani gouvernement a ta ko 59 na ni Ala ka jɛ ye a bɛ kɛ awɔ i k'a dɔn nin don juin kalo tile 19
communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest o keneka Mali togo bida tabalika siga foyi dengelen tala nga Mali togo min bida tabalika alaba abiso ngake Mali togo nyuma yoy sabula haklina ni mirina minumbe no lu bora CEDEAO da makoronta tede aunga CEDEAO haklina min boro luda mirina min boro luda awekado la nyini fembe ni CEDEAO yake akacha alafe awekado o la nyinu aumbe kata o sirafe o laba obike finya bodaye kadi auma CEDEAO awekado goshili mintaka on segere donc ala eko laba atina wuliwa basiri kaba akokalo kleta ali kono don awekado juengalo ni ala sonama abike Ghana awekado bina kuma Mali yere ka tablo politique ko ni lakana ko ala nywana chama awekado bisonga kuma oka oni kuma dungeroka donc ala awekado ninja kuno ni hakli bala kari do minye mekalo kle bisa watemene ku nywa soro Ghana kelena hakli na chama mboru da nga minya awekado mawku hakli la jangote Emmanuel Macron ale ku hakli la ambargo bina da aunga ka aun faga ka aun bla le sagula nga minya aunga frafina nyamo CEDEAO ulu ya jira ka fo ulu mugote ambargo la Mali be population situation mina ulu mugote ula ko president ka boy so re ka nyanyini ulu mugote la Mali population re nulu bi fa ka ke chugumi ambita no sai nga de CEDEAO ka 7 ngonnana ajira ledo ka fo minya démocratie no kele kura doni ko de wana mingono o ikado CEDEAO ka textu de ofo nyangini bere obiday ku o yejagwa nga nyangini bere ndale angu CEDEAO la nyinu ke la nyinu no lu sabatira akacha alafe minya awekado CEDEAO au miklaka do aunga sigila mimbe na nakaka obidi auma CEDEAO min la nyini yako odongo yafo ku bora we boli mingea oboli ngonna na awekado ni maflifenja mambe CEDEAO yere ni sonjara no ko okuma na sambi sigide ka shogel awekado ko kala maiga ka le kono ne yere koroke ka laje haklina ni mirna mimbi na bwala gouvernement sigila ododo de gouvernement ako sigi no sigira comme ya la nyini ko premier ministre civil o kasigi gouvernement kasigi be bi nyo asoro mina kala taw kalabe on gouvernement de sigira kala taw bi labe ko yani kala taw kalabe akacha ala famille sanction min be no talembe angama a sanction abiguli ka so ko kala maiga ajira ka fo ma minu bi fe kan deme na nyanjija kan taw di nyoma akacha ala fe an deme liere abe no ya ubulu ko so be CEDEAO yere awekado wati be abi Mali kerefe abi Mali bi nyombulo e CEDEAO min yere flene awolo na denguni na fembe akera de Mali de do Mali te CEDEAO ko kuma yere te ko kuma na nganjija anga awekado to osirafe ko kala maiga ako awekado ni mbe fole ngo ka ba sogele ajira ka fo kalo woro kalo shegi o kera tibita ba mina alebita beke diskuru ban pewe pero sente nyakoro abike ni ala sonama do kun woro na le sigira o ko fe alebita kata sente nyakoro mimba ale kuna kanche baraka nga ke chugumi abita ka to nyafu manyana kalo kele ani do akun fla ko shogel ko sente kachi ko militaire tia amara o ka bona yo fait de suite ça moi je pense que il est temps ko bona yo ko kono ko ça fera ko doka dobla doka dota anga avancer anga continuer na mo fomu ya dro amenyo ka korole un chaman do nyon klo la quoi so effectivement shogel ya fo mais a folie ya doni ani ambe réalité minuna bi est-ce que kelente ferej men kanga nyini pour que bara numbi sika avancer ne note ma ya mara jamana ngono ya on be ka kula no fa be ka nyini wallahi ale kera fato ya kera fembe de ko sabe Amadou Toumani Touré ya fo ya ko fato ni naloma de bi Mali mara o kera ale reklara ki kanabo o kera ka klaka Mali mara nyama ay min va makoywa kuma koro ngoni donc abana anga num to anga haklito lula anga nyon blasira min bi se ka to jamana awekado ambe avancement min no fe jamana bi avancer jamana bi tanye chugumi o kuma ni ala sonama CEDEAO le 19 juin ko asgilendo ku kono ka yira ka foni ala ka jey o be awekado sanction min be ondala o be sanction o ba wuli ka facile flé min awekado AAD ale ka facile de nouvelle horizon o ka bidon boli bunya bala nouvelle horizon ma foli abetanu ku usegere nyama ne ibolo bombe kele ku ka dun indicateur du renouveau ne ba aleta anga ntero di nyoma o de kayin ko wallahi atita ko koy na man tero di nyoma atinya de na korole nu fofo nyoy ati jode ko hakli jigola ati sogolo de c'est pas pour ça c'est difficile de abigela de ati sogolo de wallahi korole nu ngo toy parce que nu numbe fenfe minyini Emmanuel Macron na nyuko na shibe fenfe minyini o de mbali ka dafri anga farafara ku yere sagu soro o be min no fe ko soro mais anga no tandu ma de anga njija anga dakle fe ka bo dakle fe anga malim la fe sans fe bismillah dramana alu konet dak akmalen do dakru nyakele nga nyama akoko muy union nationale des travailleurs du Mali na be INTM ko fo
INT ko bido in ka kɛra jɛkulu ye jɛkulu n'a ma sɔn ka bɔ I kan kan koyi wa jɛkulu mun Fatirika b'a ka fɔla Dramane Alukɔnɛ Daka a ko an ka jamana la Asim Koita n'o ba ale ko fɔ ale tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen mun ye Choguel Kokala Maïga ani Union nationale de travail du Mali n'o bɛ INT maaw ko fɔ an'u kɔni u ye ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn kun kuti dɔwɛrɛ fɛɛrɛ dabali bɛ se ka kɛ cogo min na INT maaw u bɛ se ka don gouvernement o kɔnɔna la mun ko ninnu ye heure caman de kɛ ɲɔgɔn ye la nka mun ye heure caman in bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a nana ye k'a fɔ k'u ma bɛn ko la koyi o sabu kɛ bonya mun na a taara ka di INT maaw ma olu ko bonya ko a barika ko nka ko olu ka ɲi bonya in na bonya in ni du y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye ministre so fila o de kun kofɔra o de bɛna ta ka kalifu ma mun ye gouvernement kura mun n'o kan ka sigi nka o ko bonya in k'olu ka ɲi bonya in na mun ye INT maaw u ko baasi tɛ k'olu kɔni ka ɲi bonya in na nka mun ye Choguel Kokala Maïga ale y'a jira k'a fɔ ko dɔgɔkun na nataw la a bɛna fɛɛrɛ dabali kɛ u bɛ se ka kuma cogo min na Fatirika b'a ka fɔla min ye Dake a ko Yakuba Katile n'a a jɛɲɔgɔn ninnu u tɛ fɛ ka segin kɔ kɔni k'a boloda ko u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye bɛnkan sɛbɛn mun n'o kɛra gouvernement ni syndicat ninnu ni ɲɔgɔn cɛ n'a kɛra février kalo tile tɛmɛnen février kalo o kɔnɔna la fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen ka kɛ o bɛnkan sɛbɛn ninnu fɛn minnu fɔra a kɔnɔna la fɛn ninnu bɛ se ka timɛ cogo min na ko n'o ma timɛ wa k'olu bɛ taa baara bila bada k'u bɛ taa tuguni Fatirika b'a ka fɔla Dramane Alukɔnɛ Daka a ko nin ye ŋɔni wɛrɛ fililen ye an ka jamana transition ɲɛma u senkɔrɔla la o sabu kɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye école maître ye messieurs fɛnɛ kɛlen bɛ ka babali ta nin waati in na ni k'u sɛgɛrɛ o sabu kɛ ko ni INT mun olu ka laɲini ninnu bɛɛ lajɛlen sabatira mun ye laɲini mun n'a kɛra INT ni ye ko a fɛnɛ a ka k'olu ye n'o tɛ ko mun ye baara bila k'olu fɛnɛ b'a bolo da messieurs fɛnɛ ko ten o bɛna to transition in ka ban sa amna tunna non u bɛ sabali jamana bɛ position min na sa tiɲɛ yɛrɛ la INT mɔgɔ ajo don dɛ ne yɛrɛ kɔni ajo don aw bɛ min laɲini aw école karamɔgɔw bɛɛ jɔ nka a y'a to an ka bɔ transition in na ko in ka lajɛ ko transition in na an ka bɔ nin kɔnɔ quoi c'est-à-dire an ka bɔ transition in kɔnɔ a banna an ka kɛ jamana ye jamana min c'est normal o kumana an ka sɔrɔ k'an ka laɲiniw n'an ka fɛnw bɛɛ parce que dans un pays où mɔgɔ yɛrɛ t'i ta ni bila dɔn Macron bɛ ka i sago k'an na yan fɛ n'an ko k'an b'a sago k'an yɛrɛ la finalement on va penser que connivence bɛnkan dɔ b'a ni Macron ninnu ɲɔgɔn ka jamana bɔ a dabolo kan an yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn sama la yan voilà ou bien a bɛna kɛ i b'a ko bɛnkan donc an k'olu to yen an k'an yɛrɛ makaran fɔlɔ quoi jamana bɛ position min na parce que bi an bɛ si an ti si Ala de b'a dɔn koyi walayi dɛ Ala de b'a dɔn dɛ n'u bɛ ka jɔjugu min siri an nɔfɛ n'an ma ɲɔgɔn tigɛ minɛ ka ɲɔgɔn faamuya a bɛ gɛlɛya dɛ baara k'a kɛcogo la k'an sigi place ɲini ko a bɛ gɛlɛya dɛ ko to yɛrɛ jɔyɔrɔ 2 dira karisa ma dɛ jɔyɔrɔ 3 dira karisa ma dɛ jɔyɔrɔ 4 dira karisa ma dɛ non ne t'a fɛ ne b'a kɛ tan ne b'a non le pays a besoin de tout le monde a banna kuma in ne jamana mago bɛ bɛɛ de la a den bɛɛ ni moment in na wallahi a den bɛɛ parce que waati min jamana bɛ difficulté la o waati la jamana mago b'a denw na dɔw bɛ yen u bɛ para ɲɛ 2 de ta kɔfɛ k'u jɔ k'a lajɛ donc ŋaniya ti dɔwɛrɛ a bɛ minnu bolo a ka ci a kana ɲɛ olu ŋaniya y'o ye donc olu b'a fɔ a y'a ye n'i y'a ye n ma sɔn ka don a la n ye nin yɔrɔ de n ye nin de kɛ est-ce que i fila laban in ayiwa ala an ka jɛ k'a dilan bɛɛ ka ŋaniyaw kɛ i ŋaniya jɛ ala k'a ɲɛ a banna i ŋaniya jɛ ou bien ko in tɛ Mali ko ye parce que ko in b'o sira de kan bi position dɔw bɛ yen bi n'i y'a jateminɛ bi wallahi i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ Mali ko tɛ Mali ko tɛ dɛ bon ni Mali ko dun tɛ an bi u bɛ taa mɔ kɔ min na n'o tɛ an sɛgɛnna dɛ maliden sɛgɛnna dɔ kɛra koyi kosɛbɛ bɛɛ record bɛɛ bati bɛɛ wallahi ala k'a ni sababa bɛɛ ya rabbi ma vraiment c'est compliqué ɲama ayiwa fasiri laban na n'o ye Dramane Alukɔnɛ Daka ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko min ye Choguel Kokala Maïga ko a y'a fɔ wa a labɛnnen don n'a ma ɲɛ fiɲɛ jugu kɔni ko a bɛ wuli ko min ye tasuma o tasuma n'o kan ka wuli nin ko in na mun ye an bɛ dugawu de kɛ Choguel Kokala Maïga ye mun ye tasuma ninnu a fagali o ji o bɛ se ka d'a ma cogo min na walasa an bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna la cogo min na Dramane Alukɔnɛ Daka ale ka dakuru ɲɛ kelen a nɛmu nin kun y'o ye i bonya a b'a la ndɔgɔbabu ɲɛna Saka awayika dɔ Dumbuya ɲɔgɔn b'ale ka fasiri ta télé la Saka Dumbuya kumanin bɛ a kumana awayika dɔ sɛbɛn min kɔnɔ o de bɛ wele ko aujourd'hui ni aujourd'hui ko fɔ a bɛ hakili jigin Kasimu Bilenni na a bɛ hakili jigin min ye Alu Badara Ayidara Sirifukɛ k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn sanga ani waati dɔgɔkɛnɛ in kan Jokolojo Bamusa Sisɔgɔ an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn k'a fɔ a ɲɛna ko a ni cɛsiri Yusu Karabati min ye awayika dɔ radio min bɛ n'a bɛ wele ko a tɔgɔ fila bɔ kɔnɔ Renouveau ani télé Renouveau Yusu bɛ yen Modibo Sanogo bɛ yen ninnu ye karamɔgɔw ye dɛ ninnu ye kalan kɛ ninnu kɛrɛfɛ olu bɛ lasuma an kana ɲinɛ u kɔ dɛ
Mburange Solomana si solo amba fuka walimando sanga ani wati shaka jamutene aujourd'hui akumambe ndogo minya awekado halibi jamana amba yerenyi ngamba nkumi kata anjami shogumoru sisogo shogumoru akumana koi amavukale mangane de shomara awo kunyo fomene ngoga mangane de nga kwa lema shugel tali ale se dala de nyama ne ko mbule chokorowa ka ere lafia nku na tisa non ire lafia sa chokorowa akwa msengere FB shugel to dili minge atali minge ko ale tala de ale tala fa le ma participer ale ma shugel ka tali ale sindala yawo shogmar kuti akademe abana bon est-ce que demeli be shogmar kono kurube shogmar kono de chokorowa ka sabali sa kurube shogmar kono de ka fo shogmar demeli nyeba ko ne madala de akasabali chokorowa ka sabali aka lafia igi lafia ale kala munke kabi ebe ka Sheikh Umar ka babu minu ye ni ani Sheikh Umar kuma chugo rezo ka kabi 80 ne pada de atobo alame shaka dumya ako awaikado minye awaikado Sheikh Umar anyi ni garadi ko kala maiga osukandira ake premier ministre M5 RFP awaikado uluka sukandili do ka mamunu koy ajira ka fo je n'ai pas participé ale se maye shugal ka sukandili la shu ona dugusaje ale se maye ula awaikado ka fo ko ka soke ale ko ni ku ya ale bla kaburdu na kaba ka ajira ka fo ko ale ko ni c'est tout c'est fini akoka soro ale bero mina bi alhamdulillah ale ka kene ko minya awaikado moutara kata ajira ka fo ko ale mangene ko ode gato ko ale te ka se ka bouger ko ode ato kalo fla bonyongo ale ko ni yoke ale mangene o kuma o bela jele o fora nga ako tiedu ale ku mangene anga maminu mbe ka fo ko ale mangene kile ndakele mata bo ale ka do ko ale ko so mor ko ala kan no yake o temenengo ka boy ku ma ale wele ku sirafe ali shiye kile o temenengo ka boy ko hali kan machi ta so moru laje kuma ko ale bi doni mene ko bi ka ale da mamu umaru o mangamme so ga ye ko ale so moru masika kene ka fo ko ye fenye femino akoko ma sete ala ko ale maye awe ko ni kera fe o ko ale ta do mifo o mata bo ale o ma ale wele sukandili ko ka ke ku dade maminu ya ale bla shu bla yoro la kaba baro PDG ne quoi franchement parler parce que non toi il épuisera quoi bon épuiser il était parce que M5 RFP kuma mina be fo ko a mort là ko de sa belle mort anya ye be rencontre ni fon chamange ou be décision chamanta so ma wuli ka kuma décision shi mais si ça joro sorle awla akmana akuma tabwai do vraiment M5 RFP ye réunion chamanga bela e be shogali fait awo shogal ya bela mais allez mabola si ça joro ko ni fon nali parce que depuis domina ay brefini bla jeunesse fait ninja ka parti MK ko o jeunesse président o kuma na depuis dominer a kuma toy ne a donc a fo wallahi a kelen tseka boka ni ngwa fo iba suro fendo be ni ngwina ya Sheikh Umar bako odo do koy odo da ya shenugu jole kala abala de kosobe abala koy wallahi habala ni alache il est temps ka bonne fin nous c'est ça il est temps ka bonne kono c'est vraiment compliqué Sokoraba ka bonne kono wallahi malika di de wallahi jombera malika di ko abetande ambe ni position de la Sokoraba bonne kono ale kungangi makun ka cautionner là on verra abana mais bon ni mfle ne yera la mayala ni de ba yira vraiment ka fo M5 RFP mo do be malika na nyogo nege joro ku bitaba fenfe na joro ku wallahi ta man ta joro ku M5 RFP on ba ou soutenir haklina mimbula parce que jamana position mina mais ni acte minum fle ne ka poser ni joro ko du abana sikata la de o ba la Sheikh Umar jugo joro ko du bon ni ya do ka occasion de parce que baro ni nte o lu ke to te fe maliko nobli ASF c'est ça ni mbebe frigo kono ni mbebe blale ni mbebe glace la kateme abana a tout no hali ni ndum formaté o tseka nyebli aram démission ou beka joro nyini ali Sheikh Umar yere kuma to binyini ka bi ayre mali ko joro ko ben kaba ko ina ngaka ma wele ma chuake ko ma mi fe de ka kaiwa ala Sheikh Umar do misiri ko ne ka dugo ke jamana yi do misiri ko ne ka dugo ke ko to iba sura ale mi fe ale de ka kai ayi akol ko ne kuma tala ayo ko ne kun gada yo o kada no kun dirama sangu ya sura bana ko kuma bana ne ma bashi ta radio Noura Fm bismillah an ne ka duru sura 76 33 43 03 ni o goshi na la sona ma mi nyansoro demba compte me electa ka bo nouvelle origine o konnala demba kodi demba
Conte aya nin tɛ kibara ɲuman dɛ a ko embargo na ale ko fɔra a tɛ fɛn ɲuman ye o tɛ fɛn ti don fɛn ti bɔ tɛ wa a bɛ pɛnpɛnni ko fɔ pɛnpɛnni a t'o ko fɔ a ko an ka taa dugu la dugu mun na dinanguru ale ye dugu ye mun bɛ mɔti yan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnla mun ye koro o fa kɔnɔna la kosɛbɛ Fatirika b'a ka fɔla mun ye Demba Conte a ko mun ye Bamanchu kɛlɛmɛ ka tu u ɲaga kɔni da ye cɛ ti tini o bɔ o de kɔnɔna la sa ko mun ye association dɔ jɛkulu dɔ kɔni sigilen bɛ an fɛ yan jamana in kɔnɔna la jɛkulu mun n'an ko a ma ko association des jeunes Abir Goro wele k'a yirula k'a fɔ gɛlɛya mun bɛ nin waati laban ninnu na dinangurukaw kan u da don a la ka a ɲɛfɔ mun ye nin association maaw ye u ka ɲɛmaaba ale tɛ dɔwɛrɛ ye o ye Jugal Goro ye u yɛrɛ ka fɔla u ye bataki mun ɲɛsin mun ye an ka jamana ɲɛmaaw ma u ko kabi dimanche don ye dinanguru kɔnɔna la Bamanchu kɛlen bɛ ka t'u da ye maa ti bɔ maa ti don farabugu ta tun bɛ cogo min na ko o gɛrɛntɛ kelen o de dalen bɛ nin waati na dinanguruka u kan a bɛ kalo bɔ a ye ko kalo kelen den mɛn fo ka n'a bila sisan a ma taa n'o ye a ka ca n'o ye dinanguru ta in don an y'a fɔ yan a fɔra yan a fɔra yan a fɔra dɛ a ka ca ye dinanguru ta in fɔra yan Asimi il faut que an ka wuli awɔ ɲɛma ye nin fɔ yan mɛnna mais u k'a to ni baara tɛ ka se ka kɛ Bamakɔ de ye fɛn in bɛɛ ye o fana ye tiɲɛ mais on travaille pas ça travaille pas Bamakɔ awɔ toujours dans les migmag Cheikh Umaru Sissoco ka nin ko ninnu n b'a kalama dɛ n y'a la dɛ n t'a la dɛ a fɔra n ye dɛ a ma fɔ n ye dɛ ne kan ka taa dɛ a ye nin kɛ tan ne sen t'a la bon tant que on est dans ça à Bamako an bɔ man di dɛ an tɛ k'an soucier centre ni nord bɛ position min na ça va continuer comme ça a bɛ gɛlɛya ayiwa tiɲɛ na a bɛ gɛlɛya wallahi mun ye association in ka fɔla a ɲɛmaaba mun ye Jugal Goro ye Jugal Goro kɔni y'a yira ko mun ye dinangurukaw wala fɛn ti don fɛn ti bɔ a ye jamana ɲɛmaaw k'u wele ko ni wulikajɔ o ma kɛ joona mun ye jiginɛ mun b'u bolola la dinanguru mun ye balofɛn minnu maralen n'u bolo ye o balofɛn ko bɛ ka ban dɔɔni wa mun ye ko kɔngɔ ko a bɛ ka don dugu in kɔnɔ dɔɔni o sababu kɛ ni fɛn ti don fɛn ti bɔ a n'a kɛ sababu ye mun maralen don a bolo n'a tilala o dunni na gɛlɛya kɔni ko a bɛ na o de kɔnɔna la sa u y'a yira k'a fɔ farabugu kura mun n'o wulitɔ don olu ka dugu n'o bɛ dinanguru ko fɔ i ye bataki kɔni ci ka ɲɛsin commandant de zone ma a ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ u bɛ siran fɛn mun ɲɛ ko a kana ko o ye Fatirika b'a ka fɔlɔ mun ye Demba Conte a ko a dogolen tɛ maa si la Mali kɔnɔna la nin waati laban ninnu na ko an ka jamana camancɛ yan fan mun ye Bamanchi dinɛ marifatigiw ninnu u kɛlen bɛ ka tu u ɲaga da ye u tɛ taa u tɛ maa ci Fatirika b'a ka fɔla ko mun ye sariya yɛrɛ ka kiiri ka a tigɛ n'u yɛrɛ ka sariya caman kɔni ko o la wa mun ye an ka jamana lakanabaaw u ka ɲɛmaa caman bɛ olu b'a kalama u kɛlen tɛ k'u bolodengɔni wuli ka bɛn nin ko in ma Fatirika b'a ka fɔla a ko fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka kɛ tiɲɛ don a fɔra ko an ka jamana ko ka wulikajɔ ka kɛ joona dinɛ marifatigi ninnu fɛ u bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali minnu kɛ ka madaga sigi maaw dala tan ni wulikajɔ ma kɛ don dɔ la ko don na nataw la ko a ko k'a bɛ kɛ c'est tout c'est fini Fatiri do ayiwa Demba Conte ale y'a sɛbɛn ka bɔ mun ye Nouvelle Horizon kɔnɔ Ala k'a ɲɛ ka d'a ma Ala k'a ɲɛ ka d'a ma hali bi Ala ka dɛmɛ kɛ yarabi a ma donc an bɛ maaw hakili jigin a jurula k'a fɔ ni Ala sɔnna ma 19h pile i k'a dɔn k'a fɔ min ye Euro 2021 tɛ de ni Ala ka jɛ ye ko Turki ni jɔn don Italie Noura Fm bɛ y'a kɛrɛ kan Ala sɔnna ma commentaire inchallah to dun kan cɛɲi Ala sɔnna an bɛna ka na awai k'a dɔn o ma da limanaw ka se ka faamuyali sɔrɔ ni Ala ka jɛ ye nɔgɔ kuma na sa min ye awai k'a dɔn hali bi an bɛ taa n'an bɛ taa an bɛ se min ye foire international des produits agricoles foire international des produits agricoles o ye awai k'a dɔn foire belebele min kɛra awai k'a dɔn Dakar awai k'a dɔn dɔgɔkun tɛmɛnen o de siratigɛ la min ye awai k'a dɔn a kunjɛlen o ye yɔrɔ min bɛ Dakar n'u ko a ma ko théâtre awai k'a dɔn Daniel Sorano Dakar a kɛnɛ kan anw ka seko a n'an ka dɔnko tigilama dɔ bɛ yen n'o bɛ Umu Sangare ko fɔ i k'a dɔn k'a fɔ ani guest star i k'a dɔn Umu Sangare ale de tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna la a tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a ko awai k'a dɔn artiste wɛrɛw tun bɛ yen Dramé ani les frères Guissé a n'a ɲɔgɔnna caman ka tila tuguni ka défilé de mode belebele donc i k'a dɔn k'o kɛ kɛnɛ in kɔnɔna la nin kɛnɛ kan défilé de mode min tun bɛ awai k'a dɔn anw ka Mali délégation camanba de o de tun bɛ yen o de siratigɛ la min ye awai k'a dɔn chambre de commerce et d'industrie du Mali o ɲɛmaaba
CCM o nyamaba e ka do ka fo o kumbi kene kono o de Yusuf awai ka do bachili ko CMC o fana president kumbe directeur national de tal de l'UNAP o kumbe ko manavu awai ka do o nyama o PDG ba ale kumbe mi ye ko awai ka do Chile o kumbi kene ngona Sénégal Mali Sénégal ka ambassadeur min be Mali la o kumbe Mali fana ka ambassadeur min kumbe Sénégal o fana kumbi kene ngona ndo ni min vle ni awai ka do conseil de base des Maliens de l'extérieur kumbe kene kono ma min gumbe no kumbe ka awai ka do honorable o de awai ka do Almadan Ibrahima Touré ne re dingue avocat du diable idinge ibe fe ko la fasa idinge Almadan Touré Almadan Ibrahim Touré mena mun fiena attention ne Touré la ka u sanama manogone attention tuko don koyi tuko don ndo Almadan Touré tunkele awnga seko nanga dongo sous région bela jele kono uya awai ka do wulika joke o biso minna ko jira conseil de basi min be yoro ngonna nan ni awai ka do Almadan Touré re o nyama bay e ka do ka fuyo mami muwele musangare ale ko ni uye diplôme de reconnaissance uyo takadi ama sabla aye na liminge awai ka do ningene nga minya awai ka do maire de la Médina uya takake citoyen d'honneur de la commune de la Médina citoyen d'honneur de la commune de la Médina. Sank. On va malika de goy. Bena fouille se on a dit kono. Wallahi na bena. Fouille se on a dit. Sangare yere. Angana njwane se ko ni dongo tigila mado abise. Aka fengele de koni be mi majani ko sobe. Ejuma. Aka dongli. Dongli juma. Aja foke. Aka dongli za. Aka dongli juma. Kleflani na abeka jouer ka chaya ko sobe. Awo. Cera la liwa ka dongli me. Ni Kleflani na abeka ko sobe. O maine. Sabu beti dogo ale tara. Aya jouer. O hali suro ala ka hina Elena anyo fana ka tali ko kibari ame. Elen jara. Awo. A jouer o fana. A jouer. E ka data. Ayine tisi. Ntisi. Aramun tisi. Ni ala ci bisi. Ni enket. Ni dongli suku kan bo. Kebe fla bengu. Aramun kebe fla bo ni oten posu orange. Ni dongli suku. FM de ere Samanyinde Ikilemalam nada Samanyi Allah Ikilemalam nada saya temanai Oda to ne ba ka dongli bela me fo o aman aka dongli do be o ka de ko sumurulu ye ko sirala aye ndongoni yo aye wolo fa bere ko sa te donala ni fola laidu tigilu ye wallahi nebe ni fola laidu masalu ye strofe kono laidu tigilu laidu juru kamora ay strofe kono la strofe kono Almadani Touré laidu tigilu barika Touré la kauka laidu tigilu mugoshika niko kumala me wallahi tigila kelmani ay danga de fo ko sanimiza duwa de nabila mandu wala kandigi jugu ya to sala ni jansara aramu ba jan Almadani ya ni jansara kana ni voena ne ya fi wa ko dongli de kadinye ye ni mun fossa sa ne ya fi ni be jansa bibe tidiri diding tiding ting ting sangare umuyo ina maulade akai dawa ni tamana ni ngamba abegala de sangare ba fo ko wallahi e ko petere de awo ni le tuya do nyi bi laba ni njogo la ne tunake dunungoro ni ya kunu tenganza andogongo umukadidi umuka dongli kadidi aka dongli ye jada wallahi general Sambugo ka ba jansa ndo okuma sa general Sambuka fu Almadani Touré minya awai kado Dakar na lamini uya awai kado wele ni sangare tara kera nation jabay ko exposer ngeneka jongo ala uye fenja mambe uyo ke de stratégie la association mimbe na be awai kado Sénégalais ko fo minu be Malila ani Malien minu fana bi Sénégal u be nywa soro ni ngeneka ka do ko ngelenge u be nation ja kono u be bunya kono u be karama kono abbe sababu nyuma mbora awai kado maminu na de Malien donye Almadani Touré na no ka mo ka nyon wele o Malien den demo ka nyon soro Sénégal ka ni ngoke nisonja bonya ani karama jongo ala kera fenye ni ben nisonja odla ne afo ngo ala ya songoi ande bi bayere la no tala sonde Almadani Touré ini baraka nyon Malien den minu bi Sénégal anga fuli baw be hali en naka che ko mikene ngono kana balaba nyaayi atifale ko nyaayi ka ala nyaayi salo soma tuabu ala ka ni sababa be kuma na minya
awai ka don dogo hali bi an ba fo malion nyana an an tega di nyoma malikadi bismillah malikadi na yan tega di nyoma abinye abana aywa kelemi an folo anto sele bismillah ngata aujourd'hui an b'ale ta mun ye Kasumu Tera ale kumalen do o kɔnɔ a ko ko an ka taa mun ye an ka baramali o kɔnɔna la baramali na a ko fɔra mun ye minfɛn sigaroma mun bɛ dilan jamana in yɛrɛ kɔnɔna la ale bɛ dilan baramali o de la. i ye Maɲama Tarawele ko Umu Mayiga e ni ala cɛ ni o ye ne tɔgɔ ye sangare ka dɔnkili jɔn ko ten Maɲama kɛ Mariama wa Mariama vraiment radio Noura FM kana nin fɔ n ka ɲɛma ma dɛ vous nous tiez ici kana nin fɔ n ka ɲɛma ma ko aka woro sara abana aka woro sara Mariama woro sara ala ka ni sababu bɛ ya rabbi ama no tɛ umu ka dɔnkili ka di an ka taa wa ka di di wallahi aram a foyi man di sumaya dale dugukila fɛ wallahi ka to k'a lamɛn ka jarabi ne b'a dɔn de ka di ye o ne ma baasi tɛ an tɔw bɛ k'a ɲɛɲini sira wɛrɛ fɛ hali bi ko in bɛ o de koyi ne b'a dɔn ko in bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen de i mana fɛrɛkɛ kana togo togo a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen jarabi nɛnɛ in bi da waati min o y'a sɔrɔ aw fana ka duwa sa nka hali bi i fana a y'a sɔrɔ an ka duwa ye cɛnni nka anw de bɛ se ka dɔ f'o la baasi tɛ jarabi makɔnɔ yan deli miirima ye an deli ganbɛnso ma ne wuli ni daga ka da laburu janbe ni ala a ka ɲi n ko n'a tɛ gafu jɛman kulo b'i la kana kɛ jarabi bi maa la kasi jarabi wa fo min ka maa kasi ka teli ni diɲɛ fɛn bɛɛ o ye jarabi wa kamalenkɔrɔ man jarabi wuli tɛmɛ n'i ka fasiri an k'a bila mun ye tɛmu ye ɲɛma a ye kangari kɛ yɛntɛm ko di a ɲɛsin mun ye baramali maaw ma o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ namu nin waati na mun ye baramali direction ye o kɛlen bɛ ka gɛrɛntɛ falen ni k'o boloda ka ɲɛsin syndicat jɛkulu mun sigilen bɛ baramali yɛrɛ kɔnɔ olu ka ɲɛma fo ka taa se mun ye u ka wari marala ma k'u bɛna olu bɛɛ lajɛlen gɛn ka bɔ baara la ko in kɔni a ma bɛn mun ye yɛntɛ maaw ma u kɔni ye mun ye bataki ka a ci mun ye direction baramali ma k'a yiri u ka ɲɛmaaba la ale yɛrɛ tubabu an ko min ma ko Benjamin Brown a ko a kɛlen bɛ ka wulikajɔ mun bila sen kan a bɛ maaw gɛnw na saga ni waati bɛɛ lajɛlen na ka bɔ baramali o kɔnɔna la a bɛ ka maaw datugu kaso la i ni Asi Jalo mun ye directeur des ressources humaines o ye ale ye min ye kɛlɛ in bɛɛ lajɛlen sɔrɔla ale de nɔfɛ o sabu kɛ syndicat ko ale ka baara kan mun ye u ye gɛrɛntɛ ta ka syndicat jɛkulu ninnu sɛgɛrɛ Yakuba Katile a kɔni ye kangari da kɛ ka ɲɛsin u ma ko mun ye Mahamadu Asi Jalo mun yɛrɛ bɛ kɔfɔ nin ye a tɛmɛna sira o sira fɛ k'a ka baara de ye maa gɛnw ye ka bɔ baara la olu b'a dɔn maa mun don a ka baara ye maa gɛn de ka bɔ baara la a ye maa dama min gɛn ka bɔ baara la yen a tun bɛ mun ye cakɛyɔrɔ dɔ fana la o ye sanubɔyɔrɔ dɔ ye a ye maa caman de gɛn ka bɔ yen ko u kɔni sigilen bɛ k'u jateminɛ k'u lajɛ u bɛ k'a fɔ k'u bɛna maa minnu gɛn ka bɔ baara la ko Ala kan'u ci dɛ Yakuba Katile n'a ka maaw kuma ɲɛna Fatiru an y'a sama ka bɔ mun ye aujourd'hui kɔnɔ Kasumu Tera ale ye kɛlɛmikalatigi dɔgɔ yanni an ka yan bila an bɛ nin fasiri laban in ta dɔgɔ min ye awai ka dɔ l'indépendant o Bari ale ka fasiri don a ko min ye commissariat min bɛ n'a bɛ 14e arrondissement ko fɔ polisi tɔgɔ don 14e arrondissement awai ka dɔ k'u ye wulikajɔ kɛ ka baara belebele kɛ yɔrɔ min bɛ n'o ye Jikɔrɔ ni Para ye n dɔgɔ u ka autogare min bɛ Jikɔrɔ ni Para maa 50 u y'olu tɛgɛ k'u k'u ye ka taa n'u ye dɛrɛ a ko ka sababu kɛ Jikɔrɔ ni Para u ye awai ka dɔ fura de minɛ ani ka dɔ drogue o de cɛ awai ka dɔ ni ka taa ni awai ka dɔ ni maa ni ka taa n'u ye Patrick b'a ko a ko commissariat min bɛ n'a bɛ 14e arrondissement ko fɔ kunun awai ka dɔ kalo tile 10 olu surula Jikɔrɔ ni Para yɔrɔ min bɛ n'a bɛ autogare ko fɔ a ko nin kɛra sababu ye maa 50 kamalenkɔrɔw k'olu cɛ ka taa ni u ye min ye awai ka dɔ médicament pharmaceutique o y'anw ka fura ninnu yaala yaala fura a caman ba de a tiɲɛnen o tonnen b'u bolo yen o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye drogue awai ka dɔ o fara o caman ba de min ka pu o caman ba de o to nin bɛ awai ka dɔ u bolo Patrick b'a ko a ko min ye wulikajɔ de kɛlen don koyi min ye awai ka dɔ communicati criminels ni awai ka dɔ n ka sira tɛ ko la maa minnu kɛn bɛ ka maaw bali ka yaala maaw ka taa ni ka segin k'o bali ka maaw bali sunɔgɔ la 14e arrondissement maaw awai ka dɔ k'u wulilen don o kama dɛ o de siratigɛ la min ye awai ka dɔ direction min bɛ n'a bɛ commissaire divisionnaire awai ka dɔ Musa Keta ale ka maaw kofɔ ka taa se groupement mobile de sécurité GMS olu de farala ɲɔgɔn kan ani ka dɔ brigade anti crime bac
olu de farala ɲɔgɔn kan ka wuli ka jɔ kɛ Jikɔrɔni para away ka ka autogar min be ka taa shuru olu kan ye ndɔgɔ u y'a kɛ sasali déjà i ka dɔn k'a fɔ bafa ani cliché yen dɔ bere k'o ta ni ka ninnu sɛgɛrɛ a laban a nana kɛ min ye away ka u y'u kɔngɔn fa ni ka taa n'a ye nka Ala barika la maa 50 olu kɔni minɛna ko muso dɔ yɛrɛ be ko n'u bɛ nin balakatu in kɛ a dɔ la a ka ca Ala fɛ a bɛ sɔn ka nɔgɔya u ma kosɛbɛ fasiri filɛ barika fasiri don l'indépendant o ka bidon bɔli i bonya b'a la ɲama bonya a diyara n ye hali bi an b'an ka lakanabaaw ka foli ta ni k'u sɛgɛrɛ ɲama i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na kuma daminɛ na an ye kuma min fɔ an bɛ sigi o de kan kɔnɔna la nin waati in na an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka kɛ maa kelen ye an ka ɲɔgɔn sen bila an ka ɲɔgɔn bolo k'o minɛ n'a Mali n'a a sigira haraye kan n'a ye ja i ka politiki kɛlɛ kɛ n'a ye ja n'i bɛ ko kɛ o kɛ nka a bɛ gɛlɛya min kɔnɔ la anw ɲɛ b'a la Mali bɛ fɛ ka sila tununi an ka fara ɲɔgɔn kan n'a sila tununa e mun b'a la a ka ɲi wa a ma ɲi i bɛ taa sɔrɔ a la dɛ Sambi away ka dɔ k'a b'an fo kosɛbɛ away ka dɔ k'a diyara n ye dɔgɔ min ye away ka dɔ n bilama ye fantanya bɛ na mɛn fantanya b'i la dɛ 200 dɔ bɛ yen n bɛ se k'o d'i ma o 200 dɔ bɛ yen n b'a d'i ma mɛ tɛ 200 minɛ na yɛrɛ mais kun de b'a la koyi n bɛna dɔnkili dɔ da n'i y'a tigi fɔ dɔrɔn n bɛ 200 di mɔgɔ kɔrɔ ye k'i fana branché don e fana don wa 200 in filɛ nin wa a tɛ taa yɔrɔ jan ne ka ko a tɛ taa yɔrɔ jan dɛ mili fara o de se bɛ yen bon maintenant n bɛna i ka 200 di minnu fana bɛ kɔ kan bɛɛ ka mili fara bila ka na a o de y'a kɛ cogo ye o ka kɛ ka ne yɛrɛ jansa ayi dɛ e kumana mun don ne mun ye jaabi di o min ko ye lonsina dugusajɛ man kan lonsɔn Ala bɛ se ni Ala y'i sɔn si ni kɛnɛya ye si de bɛ mɔnɛ bɔ saya ye jugu ye n bɛ bita in bila yan n ko bese de k'a fɔ a ka 200 ta a filɛ n dɔgɔ wala ko nin tɛ wala min sira tɛ dɛ ne b'a dɔn a ye b'a dɔn e ka tuna min bɛ ka nin da e ye dɔ fɔ a la sa o kana fɛn fɔ a ye dɛ kana fɛn fɔ a ye dɛ terikɛ man ka ɲɔgɔn janfa dɛ lonsina dugusajɛ man kan don dɔ ka ɲi a ka dugusajɛ Cheval Blanc de la musique malienne fa y'a f'i ye o fa y'a f'i ye fa y'a f'i ye ala i bɛ to k'olu lamɛn olu bɛ maa si caya de ni dɔnkilidala ninnu u bɛ kuma dɔw fɔ a kana bɛɛ kɛ jarabi ni fɛn o kuma dɔnkili n'a kɔrɔ de bɛ ɲɔgɔn na dɔnkili ka di dɛ kosɛbɛ walahi n'i y'a kɔrɔ mɛn a ka di kosɛbɛ lonsina dugusajɛ man kan don dɔ ka ɲi a ka dugusajɛ cɔn Ala bɛ se kosɛbɛ ni Ala y'i sɔn si ni kɛnɛya la i ye si de bɛ mɔnɛ bɔ si de bɛ mɔnɛ bɔ saya jogo ye Yusufu i m'a morceau ɲini dɛ ne b'a dɔn ni Gawusu kun bɛ saba sɔrɔ a y'a kun bɔ a bɛ na e ko jɔn don Cheval Blanc tɛ wa fa y'a f'i ye fa 100 de ta 100 di fa ma aw bɛn ka de to ye sa wa jama filɛ mun na a digɛ na sa nin digɛ na fa filɛ bon sisan a sɔrɔla de 2 hali ni bɛ jamana o jamana la 200 Ala k'a ni sababa bɛn an bɛ Paki fo ka waliman dɔn Maliyaso yɛrɛ kun y'a sɔrɔ déjà Bili Nimaga ale fana kun y'a sɔrɔ ka ban Dramane Konare a fana kun y'a sɔrɔ ka ban nin bɛɛ ye away ka dɔ nisɔndiya dɔ ye o kumana sa an b'an ka deuxième min an bɛ sɔrɔ ka 200 in di yan kɛ ou bien tɛ di bilen bi ma ɲi dɛ Ala k'a di sababa bɛn ma ɲi dɛ bisimila ne b'a y'a fɔ cogo min na baasi tɛ waati kofɔlen kɔni ale nani jɔ ti caw an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ lajɛlen waliman dɔn ni Ala ma baasi wɛrɛ kɛ mun ye dɔgɔnɔw fana kɛlen bɛ ka ɲɛnajɛ belebele nin k'o boloda o ye dimanche ye ɲɛnajɛ mun na a bɛna kɛ dimanche ni Ala ka jɛ mun ye terrain mun filɛ nin ye cɛncɛnfeerelaw kɛrɛfɛla la ka ɲɛsin Jalakɔrɔji mairie ma kosɛbɛ o le bilalen don bɛɛ lajɛlen ma an ka taa mun ye dɔgɔnɔw an balima dɔgɔnɔw an n'u ka jɛ ka taa mun ye u ka ɲɛnajɛ in k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ o le bilalen don maliden bɛɛ lajɛlen ma ɲɛma n'o bɔra ye foli an b'a ta ni ka bɛɛ lajɛlen ko o sɛgɛrɛ Mali kɔnɔ fo ka taa bila Mali kɔkana ma Mahamadu bɛ nin waati na ko o sɔgɔlen ma an na ye Ablaye Mara ye ko k'a ka foli fiɲɛna kosɛbɛ a bɛ Faraba sugu kɔnɔna la ka da ɲinɛ laada kɔ
fo ka ti mun ye Mohamed Marama unu bela jelen be fo mi an ka flaka sarama insa no de Amadou Diallo lada an ko ale de ma ko Aisha Jeman che foli o be sanni ka sigire no wati na ale ko fe ama ina abada ni an yele ka Baba Adama Touré super patriote mu ye ne radio Noura Fm na an kulela Baba Adama ale de ba an kule kan kamen na an kashida Baba anyaji ka che an be foli la sa mani wati na ka fa na ko Atouré den fa be Francis ko bela jelen fo Amadou Bagayogo Dangroban adalembe Indonésie foli o be tani ka asegere ni wati na Indonésie ka bela jelen be fo akelen to la nanga ni tigi lamɛ allo Soli Albert Maïga salamu alaikum on basi tila alhamdulillah meilleur journaliste Sissoko Soli Albert Molé bismillah kuma bi bolo dakur nyekele ambe foli la ci Noura Fm la ba bela jelema Sissoko ka bela jele fo ka wali mondo kuma kañ dibi Noura Fm dane la ayabo dibila am balma mo me ko fe no France ni Amérique ni Allemagne akira tawbi ka kula foni jele ta ga duma Sissoko aw joro mani ko la ni akna fly kene joro folo ba bulu sigata la bismillah parce que ibora ke ba mina o de Soli Albert Maïga ale ma fla ko ay islamia deme ka patron la ka ba jamana ka ci ala ma ka ba jafa ma e boro lila Allah akbar barka da ibogolo de Soli Albert Maïga jonge keme saba ani duru o de ma bulu tumutu eskay jon ba bulu juru ba bulu la dala to ba bulu numu ma bulu mais ala est tan futa ka kalfala kama futa ka kalfala mais amatu makala ya depuis ine mine tugumina ne ba nyedo Sissoko bodon mani ko ne ka pula ko ni jaji to la ka alma don kala pula ko di jelina bana che meneka para nyuma ka ala o ta ko di makabi ala idaru na ko bingalo mo bida kosobe kabi ala ki idaru domina façon jo kuma de bida ananga ke kelen yo kuma de bida ma mo kala kula ko di jelina mali ko na ede o karamu ko mo doyen wallahi akbar che parce que iten galo fe iten namara fe ala kana ngo ko ala ga de to ko o yere bonya o tila parce que bora tu wa de bora mo ko bawdila wallahi di fa hore ba o ko kabila ba adila che Sissoko paya pakai kosobe adama mi maliyo mi lame mali ko no mi lame ko fe Musamba fa Adama Touré Adama Touré klobila bi Adama Touré bi jansa Adama Touré Francis awo horo nyami ngi aga jete nogo wallahi yoto sino mo do bita Japo bita Canada me idi nyine iga damini ga horo yapo sigatala amma nyine foto mali bako aywa Musa yana nga nyogon bla awo annana ni kluballa kaw ye chugo me wo fo nga nyogon bla Soli Albert Maïga bismillah abita domina maka bita la mede ani kulwa laka kime saba ani ti saba walai aye goli nani de buno ngolo goli nani to ko na jala na ngolo no e bito ngolo yo kuka ala ta ko yisi ala mo ko ala ko ka goli fe makain wa so bi si ni no e lodie no mi no na ko turu ka ko la awo mai kala ka wi kulwa laka kama turu ka do la mera o do ni ngoli abana o de kama Soli Albert Maïga ni tari jo akaburu ani ala wele ala bi nema do jigi wallahi parce que e boro de la wallahi anyu be ku ngana kana ni nga fona se technique gausuma aklo bila o be gausu ko ki ga dongolo mtofo Aminata Kansai ka fo ka kla ka momo fo le plake wore tigi e be banu magaji fonye banu magaji mali bele ni kulugoro bele ni banama bele wallahi kana nyina bashegene ke ka fo ka wali mondo kana nyina bashegene ke ta ko me bashegene ke ta fo me jagina ke ta fo awo mu fo ari ba ke ta aywa aja ari ke ta manga solomani de no mu fo wali mondo Sissoko aja ke ta ari ke ta ajara nyo ko dugu Sissoko Batman ka kumba fo awo Batman ko bi je ngondo bara wasender wallahi Soli Albert Maïga mode Mahamadou Rasul Toma wallahi il fayi bangi ko na ala kirala Sissoko il fa bora Soli Albert na mo ke bora Soli Albert na barka de populu Sissoko do chama de obulu wallahi chama de obulu sigatala il Maïga hakato ni ga sallallahu Mamadou abarka Noura Fm wasal merci beaucoup merci nyama yaiwa kosobe ni ne kuma na ba fo ko an bi kuma di ayi kulbella ka ka tubili aw de do aw yu kulo de gana ku do silamaya la akuma be de ba fo ne ay na ka di ta fo jala ko roji dugutigi la ka fi
yɔrɔ min tulo bila koyi parce que ne b'a taa fo lui ne bɛ taa fɔ dɛ ne b'a dɔn ne b'a taa fɔ n bɛ taa fɔ e ka taa sa n'i bɛ sanu de sɔrɔ n'i bɛ min sɔrɔ a la o y'i kun i yɛrɛ bolo e ka taa ale ma ɲa de bɛ ka kanga da ye k'i ka fara Kulubalilakaw la i ka sabali koyi baasi tɛ waati kɔni a sera walahi waati kɔni a sera i y'a fɔ cogo min na walahi an bɛ Banaba Jelike an bɛ foli ta ni k'a yɛrɛ sɛgɛrɛ ko a yɛrɛ ni hɔrɔnya ani layiru dafa mun ye nin waati in na sa an bɛ i ka tubabukɛ ye message bila ka na Maliba m'o kɛ awa bɛ ka dɔ fɔ an ka musique ma fɔlɔ ka tila tuguni ko Wasolo ko an bonjour ko sans merci hali u t'a fɔ an ye merci sans merci voilà ko cɛgana ko bɛ taa comme ale ye Wasolo ka ye a bɛ kalanna in dɔn ko kalanna dɔnnen don ni a ka sanu dingɛ ni fɛnw de o cɛgana ko ti ko ye awɔ ne ye nin fiyɛ n'a mɛnna ko cɛgana ko ti ko ye ayiwa cɛgana ko ti ko ye dɛ a filɛ nin ye a y'i dennen to kɛrɛfɛ k'o message ci awɔ a ka ɲi komi ne bɛ to ka ale fana bɔ i bolo waati dɔ problème t'a la cɛgana ko ti ko ye koyi n y'a faamuya cɛgana n'i y'a ye kɔni bɔ a kɛrɛfɛ ayiwa baasi tɛ o kuma na sa an bɛ bi ta ye an bɛ walan sɛmɛ an taara awɔ i k'a dɔn Baba Adama an ka foli tanu bɛ ka ɲɛsin a ma a n'a kanuba bɛɛ lajɛlen ka foli lase i k'a dɔn Alima Ɲare b'a fo kosɛbɛ n ye Baba Buware k'a fo ka waliɲuman dɔn Seku Umaru Tunkara an ka foli bɛ i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn an b'a yir'u la Daramani Konare fana bɛ fo ka waliɲuman dɔn sanga ani waati an b'a yir'u la k'a fɔ ni Ala sɔnna a ma 19h pile an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan min ye i k'a dɔn Euro 2021 an bɛna ka na i k'a dɔn a kɛ Noura Fm na min ye i k'a dɔn Noura Fm sanfɛ Italie Turki awɔ n'Ala sɔnna ma kosɛbɛ inshallah o kuma ka kanuba ni dɛmɛbaa bɛɛ fo ka bɛɛ waliɲuman dɔn min ye Bala Sanogo an ka foli ba ye ka foli lase i k'a dɔn Maliba Momo yɛrɛ ma Sumela Danbele n'a ka denbaya an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waliɲuman dɔn Noura Fm sanfɛ n'an ye Sumela n'a ka denbaya fo an bɛ foli lase min ye i k'a dɔn Gawusu Keyita ani a ka technicien bɛɛ lajɛlen Yusuf Sisoko an b'i fo an kana ɲina Aminata Kansayi kɔ kɔnɔ Sirifumuso a fo ka waliɲuman dɔn Mamadu Kulubali n'an k'a ma ko fa i k'a dɔn ale tun bɛ yan Facebook karamɔgɔ a y'i cɛsir'o la kosɛbɛ i k'a dɔn k'a fɔ Sambu Général Sambu an b'a fo an kana ɲina i k'a dɔn Badiri kɔ Ska a Sangare kosɛbɛ an ka jare e yɛrɛ tɔgɔ ye Boubacar Traoré Bete ne tɔgɔ ye Madu Mayiga Gafu den Gafu Jama ka Madu ni Ala sɔn o bɛ yen ni Ala sɔnna o bɛna sigi nka 19h an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan min ye i k'a dɔn balontan kɛnɛ kan min ye dimanche don wula fɛ ni Ala sɔnna ka ɲɛsin ba o bolo dalen bɛ yen an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen fana an bɛ taa dɔgɔnɔkan caman fɔ kuma ka bɛɛ fo ka bɛɛ waliɲuman dɔn hakɛto bɛ nin kan Muhammadu kan bɛ inshallah